Ambe afu akadana la biye rabaye utikalo kle bisaba ni kele samba fla ani mukan fla ni akadon ki waru wati sele mimbe lateme yeli vision sanfe anka bakuru bola ka beni aywa bambachi kale ka bo mali jamana rekono tisit mali finitigu ye dankarike bambachi ma binani ani nani na ubulu fen chama ulunera amina ndado ulufunela kabena yi kuma ɲɔgɔnya min no o kan ka don mali kalan karamɔgɔw ni olu ka lafasalitɔn min bɛ n'a bɛ f'o ma ko synergie ka taa mali baarakɛda min bɛ n'a ale yɛrɛ ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka cakɛda olu baarakow ma ani ka kuma ɲɔgɔnya k'o don malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o min bɔra a dɔgɔkɔrɔ an bɛna an da don o fana la ka faro kan alisa mina k'a fɔ jɛkulu min n'o olu kun ye waati tɛmɛlen na k'a ɲini ka se ka mali tila olu y'a ɲini ko o ni jɛkulu kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ minnu ma ex-rebelles ni olu yɛrɛ ye banbaci kɔrɔ ye ko u n'olu bɛna fara ɲɔgɔn kan an b'an da don o fana la ka faro kan an bɛ taa mali yɛrɛ kɔ kan farafinna fɔ nanzara jamanaw olu fana kɔnɔna la. walawalali kɔnɔna la an y'a fɔ toga min na mali yɛrɛ kɔnɔ ka bɛn ni banbaci wale kɛlɛli ye tesit bi an bɛ waati min na mali finitigiw olu kɔni ye dankari kɛ banbaci 49 ayiwa an'u bolo moto ka se ka olu fɛnɛ jenina bolo minɛ caman kun b'u bolo ni olu ye kɛlɛkɛminɛ ye caman yɛrɛ kɔni minɛlu la ka bɛn ni tɛnɛn n'o ye utikalo tile 29 san 2022 kɛlɛba o de donna mali finitigiw fo ka taa se o ni banbaciw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni y'a fɔ k'a bɛ bɛn n'o ye eta islamique grand sara ko olu maaw de kɔni don a kɔni kɛra n'o ye tesit mara la an bɛ waati min na ayiwa jatew bɔlen kɔfɛ u bɛna yɛrɛ k'a fɔ mali finitigi 2 o kɔni ni binna ala ka ɲin'u la maa 8 olu jogina nka mun ye banbaciw ka fanfɛla ye maa 49 mali finitigiw kɔni ye dankari k'olu la o bolofɛn caman olu kɔni minɛra o kɔfɛ jatedenw tɔw donna nataw la ayiwa yaasa ka se k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o olu sɔrɔla an n'olu kɛ kunnafoni wɛrɛ k'u da tulo kan i b'a fɔ an y'a fɔ toga min na mali kalan karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o olu ye sanfɛ duguma karamɔgɔw ani camancɛ karamɔgɔw olu ka lafasalitɔn min bɛ yen n'olu yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu dɔ la n'a bɛ fɔ mun ma ko synergie olu ni n'o ye minisiriso min tun bɛ ale ka baara bɛnnen bɛ baarakow ale ni kumaɲɔgɔnya baaradaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in laɲini tun ye min ye ka se ka kumaɲɔgɔnya don olu ni kalan karamɔgɔ ninnu cɛ nka kumaɲɔgɔnya in i b'a ye k'a fɔ a kun kan ka kɛ ka bɛn ni tɛnɛn n'o ye utikalo tile 29 san 2022 nka kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ayiwa kuma in kɔni an y'a ta u ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'o ye lafasalitɔn min ali ni sinɛp don an y'a ta o ɲɛma yɛrɛ kɔni da kɔnɔ n'ale amadu kulubali a y'a yira k'a fɔ ko u kɔni baara in kɔni ma se ka kɛ sigi ma se ka kɛ sababu mun na ayiwa ko a kɛra ka sɔrɔ labɛn dɔw de kɔni bɛ yen ayiwa olu kɔni ma se ka sigi sen kan nka ko ɲɔgɔn ye a bilalen bɛ don wɛrɛ la a kɔni ma don fɔ a bilala don min na nka a b'a yira k'a fɔ tuguni ɲɔgɔn ye kɔni a kun bɛ mun kunna n'o ye u ka sariya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a a talen bɛ ka ɲɛsin kalan karamɔgɔw minnu n'o olu ye duguma karamɔgɔw fo ka taa se camancɛ karamɔgɔw ma u ka jɔsen o sariya o jɔsen 39 n'a bɛ fɔ ko article 39 ayiwa sigi in kɔni kun kan ka kɛ ka bɛn n'o ye o min b'a yira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 n'o o farala mali baarakɛla tɔw olu sara kan ko dɔrɔmɛ 1 o bɛ ta ka se ka o fara ekɔli karamɔgɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara kan halisa an bɛ to mali kɔnɔ an b'a fɔ banbaci minnu n'olu tun bɛ mali kɔrɔ fɛ n'u ka laɲini yɛrɛ kun ye ka se ka jamana tila kɛrɛnkɛrɛnnenya la MNL la olu kɔni y'a laɲini bi an bɛ waati min na ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ni jɛkulu kɔrɔw ye ni a olu fana tun ye banbaci ye n'a bɛ f'u ma ko ex-rebelles olu ye ex-rebelles ye jɔnw ye minnu yɛrɛ kɔni y'u tɛgɛ bila sɛbɛnna sɛbɛn min n'a bɛ fɔ mun ma ayiwa ko accord de paix ani n'o kɛra san 2015 la laɲini kun ye mun ye yaasa basigi ni bɛn ni keleya o bɛ se ka na cogoya min na nka an bɛ waati min na banbaci minnu bɛ yen nɔ ni olu ye separatisiw ye n'a bɛ fɔ u ka laɲini kun ye ka jamana tila ayiwa olu kɔni ko olu bɛna wulikajɔ yɛrɛ caya yaasa ka se ka u tɛgɛ di maa minnu ma n'o olu kun ye banbaci kɔrɔ ye n'o olu yɛrɛ ni mali yɛrɛ kun bɛnna ko la kaban ayiwa ni o yɛrɛ kun bɛna laban waati donna nataw la ka se ka maa dɔw ta u cɛla ka olu don n'o o ye fini na donna nataw la o
baara k'o bɛɛ to sen na u y'a laɲini tuguni n'o ye MNLA ye ka se ka o maa kofɔlen ninnu k'olu gɛrɛ u yɛrɛ la yaasa olu ka fara ɲɔgɔn kan an t'a dɔn ko min kɔni b'u kɔnɔ don n'a nataw la kunnafoni min b'a kan an b'o da malidenw tulo kan. Kabini farafina jamana kunnafoniw ye an y'a fɔ Nigeria n'i taara yen bi mun ye Nigeria finitigiw olu kɔni fana ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min n'a taara laban banbaci dɔw ka dankari ko olu la wulikajɔ in fana kɛra ka bɛn ni n'o ye utikalo tile 29 u ka jamana mara min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Yob ayiwa wulikajɔ kɛlɛ kɔni a ji gɛrɛntɛra n'o ye banbaciw ale ni u ka finitigiw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka i b'a ye a labanna u ka maramafɛn caman Nigeria finitigiw olu kɔni sera k'o minɛ banbaciw la ani u ka kunnafoni di baaraw olu caman na fo ka taa se moto yɛrɛ kɔni caman ma y'a yɛrɛ k'a fɔ min y'u ka jamana kɔrɔnyan fanfɛla ye o kɔni banbaci mun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu dagalen bɛ yen nɔ halisa dɔgɔkun tɛmɛnlenw na a yira k'a fɔ u ye min ye wulikajɔ ka taa se 6 ma binkali wari 6 k'o ta k'o ɲɛsin Nigeria finitigiw yɛrɛ ma ale ni jamanaden nanamasumali mun n'o olu bɛ n'u ka diinɛ ye chrétien diinɛ ka ɲɛsin olu ma jamana min yɔrɔ kɔnɔ n'o ye Yob ale ni Borno ye. An bɛ taa Ukraine n'o o ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa alikama min n'o o bɛ bɔ yen nɔ tɔni 23 ɲɔgɔn na si o de kɔni bɔra Ukraine k'i kunda yɔrɔ min kan n'o o ye Djibouti ye an y'a ye k'a fɔ ni balo in kɔni bɔra yen nɔ ka bɛn ni utikalo tile 16 ye i b'a ye mais mobili fɛn min wulila yen bateau min wulila yen nɔ bateau kɔnɔna la balo tɔni min tun b'a kɔnɔ o bɛ t'i jɔ 23 ɲɔgɔn na si la n'a bɛ fɔ o ma ko alikama nin ye diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ ka laseli ye yirala k'a fɔ ka bɛn ni tarata donya yɛrɛ ye bateau in a kɔni a sera n'o ye Djibouti dangada la a sele yen nɔ bateau in kɔni kan ka nɛmɛ ka taa n'a ye Ethiopie ni laseli in kɛra Mike Denford fɛ wa ni ale yɛrɛ kɔni ka ye directeur min ka baara bɛnnen bɛ wa diɲɛ kelenya tɔnba kɔnɔna la mun b'i da don baloko taw mara la diɲɛ kɔnɔ ayiwa mun ka baara bɛnnen b'o ma ale yɛrɛ kɔni ye ni laseli kɛ a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye gɛlɛya kɔni bɛ jamana in kan bi n'o ye Ethiopie ye a bɔra jumɛn na kɛlɛ min n'o o bɛ banbaci dɔw minnu n'olu bɛ wele ko TP banbaci minnu n'olu bɛ TPLF n'olu bɛ yen nɔ ka bɛn ni u ka wulikajɔ yɛrɛ ayiwa gɛlɛya min b'o olu ni jamana finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ o de taara wuli ko wɛrɛ la n'o jamanadenw yɛrɛ bɛ ka o kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni caman ta bi an bɛ waati min na nka o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ i nana ye k'a fɔ min ye jamana kɔrɔnya fanfɛla ani a kayanga fanfɛla yɛrɛ i bɛna ye bi ja yɛrɛ kɔni o bɛ yen nɔ balo min na a bɛ ka taa balo in bɛ t'i jɔ fo n'o ye tɔni 1 ani 500,000 ɲɔgɔnna si la a bɛna kɛ sababu ye Ethiopie kɔnɔna la kalo 1 a na se ka maa caman yɛrɛ kɔni olu a balo in bɛna kɛ sababu ye ka maa 1,000,000 ani 500,000 ɲɔgɔnna si ka se ka olu balo kalo 1 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ni balo in tali yen nɔ a nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa jɔnw kan minnu n'o olu bɛ yen bi baloko dɛsɛ yɛrɛ kɔni b'u la u ka programme bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma ko PAM olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la wulikajɔw bɛna kɛ yaasa maa minnu bɛ degun kɔnɔ ka se ka olu mago dilan cogoya min na hakilina jiginna Ukraine fo ka taa se Irisi jamana ma olu kɔni ye jamana minnu n'u jɔda ka bon kojugu ni o ye alikama yɛrɛ bɔli la ka na diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ waati laban ninnu na kɛlɛ in yɛrɛ daminɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine ni Irisi jamana cɛ an b'a ye k'a fɔ kɛlɛ in kɛra sababu ye ka se ka alikama yɛrɛ kɔni dagɛlɛya nka fɛɛrɛw tigɛra fɛɛrɛ min b'a to bateau ninnu olu yɛrɛ bɛ taama ji mun kan n'a bɛ fɔ o ma ko mer Noire o kɛra sababu ye ka se ka balo ninnu kɔni ka a dajigin an bɛ waati min na halisa an bɛ to diɲɛ kɔnɔ kibaruya tɔw la n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Japon olu ni farafina jamanaw ye ɲɔgɔn ye min kɛ n'a yɛrɛ kɛra Tunisie n'a bɛ fɔ min ma ko 8e conférence internationale de Tokyo ayiwa lase kɔni kɛra n'o ye Japon yɛrɛ kɔni premier ministre fɛ ka bɛn ni dimanche don ye o tukalo tile 28 ni a yɛrɛ tɔgɔ Fumio Kizana kɔni ye lase min kɛ a ko k'olu bɛna ayiwa kalikan yɛrɛ kɔni ta farafina jamana ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ka danfara min donnen bɛ farafina ale ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ka se ka o danfara ko o kɛlɛ kɛ cogoya min na min ye ka bɛn ni diɲɛ kelenya tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ ko Nations Unies wa olu ka kulu min yɛrɛ bɛ yen n'o olu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ bɛn ni basigi ma jamanaw kɔnɔ n'o ye Conseil de sécurité ye ayiwa sigiyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ ko membre permanent olu ko k'olu bɛna wulikajɔ kɛ yaasa sigiyɔrɔ dɔ bɛ se ka ɲini farafina jamana ye cogoya min na u y'a ye k'a fɔ danfara donnen bɛ farafina jamana
ale ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ayiwa ko olu kɔni fɛla la bi waati sera ten o danfara min bɛ o ka se ka wuli o kama olu y'a laɲini ko olu kɔni bɛna damakasi kɛ ka bɛn ni nin wale nasugu in ye min ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ farafinna fɛnɛ ale ni sigiyɔrɔ ka kan n'o ye conseil de sécurité yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin fɛnɛ de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na an b'a fɔ tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye a k'olu jidi ja ninnu ka se ka u cari diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na yaasa maaw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ n'i y'a gosi n'o ye YouTube sanfɛ Yeli Vision i ni anw ka jaw bɛ bɛn Facebook yɛrɛ fɛnɛ sanfɛ o kelen don n'i y'a gosi tuguni Yeli Vision i n'an ka ja ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ